baramuso mutardi aw ka vinaigrette kumuko fura sɔrɔ la sa a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ an ka ladala butigiw alimentation baramuso butigiw o n'an ka plateforme bɛɛ lajɛlen. والصلاة والسلام على رسول الله يوم الدين وبعد أستحيل ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ola ame ala fo be wulada ina ka Allah subhanahu wa ta'ala barakada ka wale nyuma ndo kadamuna Allah subhanahu wa ta'ala aye bunyami oyira anabi ka bebi don barkama ima no ye sa kalo folo ye a juma folo o kuna be ka be Cheikh fana ka khalifa general yama Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen n'o ye Cheikh Amadou Tijani ka du ka khalifa ye n'o ye Alakira ka du ka khalifa ye wallahi Alakira mɔdenw o y'a laɲini k'a fɔ u bɛ Cheikh Amadou Siribe Bango Amadou Sukonga ani Maliviya Tana Mundugula Farada Sabo ɲuman ale don k'a fɔ u bɛna kɛ u ka khalifa general ye Mali kɔnɔ Torikato Tijaniya sira kan o la ni Allah subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ an bɛ o kɛnɛ belebelema n'o kɛnɛ sanuman n'o kɛnɛ dawulama de ka bi wulada in na o la inshallah ta'ala an bɛna don an ka baara hukumu kɔnɔna na baara kunfɔlɔ ye min ye o ye kumakɛlaw n'o ye folikɛlaw ye inshallah an bɛna kuma di folikɛlaw ma u bɛna bɔ ka na foli kɛ n'o ye an ka dugutigi alhamdulillah alhamdulillah ala kabu wallahi ala kabu no badi islamem fɛn o fɛn se yɛrɛ y'an sɔrɔ cɛ ani muso ayo denmisɛnnin ma ba tɔɲa ala ka bonya dɔ ye nin ye wallahi a belebele k'aw fo barakallah ka segin k'aw fo y'a mɛn aw fo ni ala ka foliya ye Muhammadu no a bonya yira yɔrɔ dɔ ye wallahi ya kala baye darashi ni ye kɛnɛ wasalen min ye ni cɛ o cɛ sen y'a yɛrɛ sɔrɔ yan bi an kɔni b'a jigin k'a fɔ ko i ka bi juwan wallahi a duwawu jaabira minana duwawu jaabira ala ka duwawu jaabi amin ka sababu kɛ fɛn caman ye fɔlɔ an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan ye n'o ye Bango Amadu ye a ye baara min kɛ jamana in kan yan a ye baara min kɛ dugu in kɔnɔ yan dara Mundugula Farada a bonyana koyi n'i ko k'i bɛ a wari da fɔ o dɔ la ni ɲinɛna yɔrɔ dɔ ko dɔ la a fɔ ko karisa ye nkalon tigɛ a tɛ se dafɔli la a kɛra ala ɲɛna a kɛra jama ɲɛna o la fɛn o fɛn nana ka na an dɛmɛ nin baara in na alimamiw maa minnu ye maa kalanenw ye hali n'u ma kɛ alimami ye maa minnu ye dinɛmaw ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u yɛrɛ Amadu kanu bɛ u la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'aw bɛɛ lajɛlen ma a diyara an ye a ye bi ni médaille di min filɛ nin ye ala k'a kɛ médaille kunnandi ye amin ni médaille di min filɛ nin ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma amin ala k'a kɛ jamana ka kunnawolo kɛnɛ ye ya rabbi a kalifa ala k'a to ala bolo ya rabbi kalifa ala k'a to ala bolo amin aw yɛrɛ minnu fana y'aw sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na vraiment an bɛ foli di aw bɛɛ barakallahu a diyara an ye ala k'a diya ala ye amin n'an ko k'an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ bi o bɛ kɔrɔtɔ an na wallahi o bɛ kɔrɔtɔ kelen an bɛ taa don kuma la kuma min ni o b'an kɛɲɛ o man di an ye o la ala ɲɛ b'an bɛɛ lajɛlen na ala ka Amadu sara amin Bango fɛn o fɛn bɔra Bango ka na fɛn o fɛn bɔra Doyila ka na fɛn o fɛn bɔra dugu nin fɛn o fɛn na ka na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'aw bɛɛ lajɛlen ka foli di an ka finitigiw yɛrɛ fana ma ka dugawu kɛ hali bi ala ka jamana in bɔ amin
Alibi ala ka jamana in bɔbolo la karamɔgɔ a ye duwawu k'an ye anw minnu tɛ fɛn dɔn anw minnu tɛ sɔrɔsi ye an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɔni a ye duwawu kɛ jamana in ala ka bɔbolo la ala ka aw yɛrɛ sara ala ka kun kɔrɔta ne tɛna taa yɔrɔ jan n tɔɲɔgɔn bɛ yan dɔrɔn a bɛna dɔɔnin fɔ ala sago bɛɛ lajɛlen bonya b'a la a ka to bɛ nin kan sali ala ma ne tɔgɔ ye Sasi Duleya ne bɔ Mutugula dugutigi ka représentant. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم مدفي ليس اليوم بفرد المامين كونغ فولي بانغو بلاجيني بانغو مومي بانغو كنني كان والله جاراني فوق تمي سوق مدنا لي دراو كومودو لا كوميدينا كان سيغرو بفرداما والله فردا كوموني ندو فردا سباي مي اونكا فردا ادونde katibe bangwani فردا بي ngal jara فردا سيزان والله ادونا اننا سانته بالله siraba a bɔra ka boli ka na fɔ farda la fɔ jɔ bɛ tɛmɛ anw ka buguda kan ka taa sinabugu fara kɔ an b'u lasegin ko yan tɛ o kana yan fɛ yan bon madofo o foli o kan ka kɛ seko ye ala n'a a barika ba ne yɛrɛ baden dɔgɔnin wala ala y'a ka kalifa minɛ a tɛ nin duuru tɛmɛ min ye sogo amadu ye baara min kɛ a diyara nin commune mun bɛɛ ye fɛn dɔ bɛ ka mɔgɔ ka se 50 karamɔgɔw sara ka ko bɛɛ kɛ o fɛnɛ ma ten ne sɛgɛn ne bɛ kuma dan kan yɔrɔ na a ye baara min kɛ wala a diyara min ye fo ka tɛmɛ ala sɔrɔ isa an bɛ ala fo ala barika da ani jama fɛn o fɛn se y'a yɛrɛ se a bɛɛ lajɛlen fo denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n'o fara dugulen kan maire tɔgɔ la conseiller bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ seko fo bonya min dilen don seko kɔni a ka dɔgɔ yɔrɔ a n'a ka kan an ka commune kɔnɔ yan kabini seko nana yan n'o ye Bango Amadu ye an b'a fɔ Mutugula Amadu Mutugula sago ɲuman a nana ani hɛrɛ dɔrɔn de nana yan a nana yan an hakili sigila a nana yan cɛsatɔ yatimɛ fantanw dɛsɛbaatɔw banabaatɔw a kɛra u bɛɛ lajɛlen jigi ye an ka commune kɔnɔ yan Amadu ye hɛrɛ min na don commune kɔnɔ yan a kɛra maire ye a kɛra dugutigi a kɛra conseiller bɛɛ lajɛlen ye i ka marabaga ni mɔgɔ kelen ni a kelen hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ sɔrɔ n'a kelen degun sɔrɔ degun sɔrɔ mɔgɔ kɛtɔ ye sababu ye ka hɛrɛ lase olu kelen o kelen mɔ o ye lafiya ye e yɛrɛ mɔ o ye bonya ye e yɛrɛ mɔ o tuma an bɛ Amadu fo dan tɛ foli min na hali bi an bɛ dugawu k'a ye hali bi ala ka commune ala ka a kɛ ka an dɔn a kɛ ka an dɛmɛ hali bi ala ka hɛrɛ k'a ye hɛrɛ belebeleba ala k'o k'a ye a ka denmisɛnninw ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen ye a ye kalanso min jɔ nin ye kalanso in jɔra anw de ye a jɔra Mutugula commune an denw de bɛna kalan a kɔnɔ an mɔdenw de bɛna kalan a kɔnɔ mɔgɔ n'i kɛra sababu ye ka kalanso jɔ i ye hɛrɛ belebeleba de lana i y'a jɔ yɔrɔ min na i ye hɛrɛ lana olu ye hali n'i tɛ yen i salen kɔ hɛrɛ i ye kalanso min jɔ o de bɛ kɛ hɛrɛ ye o tuma foli kɛ ka dan ye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu an b'aw fo. An bɛ sɔli kɛ Ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam. Anw bolo sɔli min ka fisa ni sɔli bɛɛ lajɛlen ye o de ye salatul fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Anw nana ka Haut Conseil islamique
présenté yan nɔ Motugula commune tɔgɔ la alhamdulilahi rabbil alamina an nisɔndiyalen n'an wasalen ka se nin kɛnɛ in ka yan ni se b'u ka cɛsiri de y'anw se yan adamaden n'i ye sugu min ye i b'o sugu de yira mɔgɔw la n'i ye cɛsiriba ye i ka cɛsiri Alahu Taala b'a bange k'a yira mɔgɔw la n'i bɛ sira o sira min kan Ala b'a bange hali n'i y'a dogo Ala b'a bange anw ka se nin kɛnɛ in kan Ala ko de y'an se yan Ala ko de y'an se yan donc an bɛ Ala fo Ala min y'an se yan nɔ ko Ala in fo ka dugawu kɛ naba bɛɛ lajɛlen ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka sigi kɔnɔ Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya Ala k'an kɛ diinɛ dɛmɛba ye Ala k'an kɛ diinɛ dɛmɛba ye Ala kana an kɛ diinɛ tiɲɛba ye kuma la surunya kama komi kumaw man jan kosɛbɛ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an ka jamana bi taabolo min kan Ala k'an ka jamana basigi Ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ya Rabbi Ala kana an labila jugu ye Ala kana an labila jugu ye Ala kana an labila jugu ye maa o maa min bilala an na k'i b'an ka jamana tiɲɛ ya Rabbi Ala ka doni d'i kunna doni min b'i ɲinɛ an kɔ Ala ka doni d'i kunna doni min b'i ɲinɛ jamana kɔ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i kɔni y'a ɲini ka jamana in jigi dingɛ kɔnɔ Ala k'i yɛrɛ jigi o dingɛ kɔnɔ i kana bɔ fiyewu Ala k'o k'an ye ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ ne na aw bɛɛ lajɛlen Ala ka yafa ne na aw bɛɛ lajɛlen ma ne ye Cheikhna Kulubali ye ne ye foli kɛ Haut Conseil islamique tɔgɔ la Motugula commune na salamu alaikum wa rahmatullah وصلوات الله وسلامه على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمالمو ويكمات نما جاو يامين جوكا فوليكي nga anga kuma tigi de ni kuma ka di atigiw ma ne kan ka mun fɔ nin kɛnɛ in kan n'o kalifa ale la a bɛna o fɔ ne nin yɔrɔ la n'o ye an kɔrɔkɛ ani an ka imamu ye ko n'a ma bagayogo inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn an nisɔndiyalen don an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ in ye an nisɔndiya kosɛbɛ Mali alimami tɔnba tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka bolofara min bɛ Motugula commune na Baginda arrondissement kɔrɔ o kɔnɔna na olu de ye an mɔgɔ 5 ci ka na nin kɛnɛ in kan Sheikh Amadu a ka lɛtiri selen an ma k'a fɔ Tijaniya ɲɛmɔgɔba n'o ye Sheikh Zubairu ko a ye bonya dɔ ɲɛsin a ma a ka cɛsiri kosɔn an kana kɛ o seere ye alhamdulillah o la limama a ye an kɛ ciden ye ka na sabula limama ka slogan a ka shahariw n'o ye wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafaraku an ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen kan an kana fara o de kosɔn ani o baara in sabatili kosɔn jagoya de don an ka jɔ nin kɛnɛ in kan sabula o de kɔrɔ ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an ka ɲɔgɔn minɛ o juru in kan an ka taabolo ko in an k'o kɛlɛ dabila o yɛrɛ tɛ yen bilen an tɛmɛn'o kan o la an bɛ kɛnɛ min kan nin ye an nisɔndiyalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na Motugula kuma in bɛ se ka janya dɔɔni han sabula ne bɛ yan ne bɛna kuma limama tɔgɔ la mais ne ye Motugula imamu dɔ de fana ye ne bɛ imama kɔnɔna na Sheikh Amadu a ye min kɛ Motugula commune kɔnɔna na ne y'o seere don min nin zawiya in bɛ dayɛlɛ Sheikh Amadu de ye bonya di Motugula limama ma k'a fɔ a tɛ maa ɲini min bɛna zawiya misiri in juma fɔlɔ seli ni Motugula limama tɛ o don Motugula limama ye ne de kɛ ciden ye ka na juma fɔlɔ in seli yan alhamdulillah o don Sheikh Amadu a ye limama bɛɛ lajɛlen bonya a ma ne bonya dɛ a ye Motugula commune limama bonya ka Mali limama bonya sabula o don a ye moto kelen ni ne ma ko ne k'o kɛ n ka wajulikɛla ye dugu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ misiri n taara ko fɔ limama ye limama ko kalo o kalo an bɛ ɲɔgɔn ye min kɛ an kana ɲɔgɔn ye sigi Sheikh Amadu ka zawiya kɔnɔna na sabula an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka juruba kelen kan o don an nana yan Sheikh Amadu a tilara ka 20,000 di an ma ko limama a ye nin bila a ka kɛsu kɔnɔ o la jagoya kuma bɛ janya ne bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Motugula kɔnɔna na yan ko minnu kɛra yan ni Sheikh Amadu y'i jɔyɔrɔ fiɲɛ la a ka ca an da tɛna se olu ma nka anw mago bɛ min na diinɛ dɛmɛni na Sheikh Amadu de bɛ k'o kɛ anw ye yan bi
Ola amba fo jama nyana ya muntugula limama anw ye cɛ de sɔrɔ an bolo cɛ min b'anw jukɔrɔma dinti n'o ye Sheikh Amadu ye wa an jigi b'a kan bi an jigi b'a kan sini inshallah ko ko mana wuli n'o bɛ muntugula limama kamana kan ni Sheikh Amadu jɔyɔrɔ b'a la an bɛ s'a ma an n'a ka diɲɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o la an bɛna kuma surunya nin yɔrɔ in na ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ lajɛlen an ka diɲɛ an ka dugawu kɛ Sheikh Amadu ye Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ an ka sigida in Ala k'a kunkɔrɔta an ka jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ kira bonya salli ala Muhammad rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin jama silamɛ wa alaikum salam an foli bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔrɔ ka se yan an foli bɛ bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ kuma kalanbulon musow tɔgɔ la Sheikh Amadu kanubagaw an bɛ kuma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'an ko k'an bɛ Sheikh fo bi a kuma tɛ ban ɲɛfɔ la Sheikh ka disa filɛ muso fɛn fɛn la nin bɛɛ kalanbulon de ye u ye dakuruɲɛ damadɔ don da ko k'o fɔ alisilamɛ jamaw ye an kun bɛ dibi la kalanbaliya dibi Amadu Sidibe Sheikh Amadu Sidibe Banu Amadu a ye an muso bɔ dibi la an muso caman kun bɛ yen an kun tɛ seli suran dɔn an tɛ wurudi dɔn an tɛ tahiya dɔn mais bi alhamdulilayi an ye caman dɔn o la Ala sababu Ala kɛra sababu Sheikh Amadu Sidibe sababu an bɛ Sheikh fo dan tɛ foli min na seli o seli Sheikh Amadu jɔlen don na anw ka seli malo ana naw sungalo sugaro bɛ ten semaine o semaine Sheikh Amadu bolo b'a poche la anw an b'o foli kɛ Sheikh Amadu ye dan tɛ foli min na hali bi Ala k'a ɲɛ mɛn a la Ala k'a mɛn an kɔrɔ dakuruɲɛ damadɔ kun b'an fɛ o ye nin rahim auzubillahi minash shaitani rajim an bɛ jama fo kosɛbɛ an bɛ naba bɛɛ fo fɛn o fɛn ye yan sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo minnu fana ka hakili bɛ yan fana an b'u bɛɛ fo o tɛmɛnen kɔ tuguni bi ye dɔnba ye an bolo bi ye dɔnba ye an bɛ Ala barika da kalo fɔlɔ san fɔlɔ ni o kɛra an ka sogoba ye u ka kalifa dilen an bɛ Ala barika da ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn mɛsi bɛɛ tɔgɔ la Muntugula mɛsi bɛɛ tɔgɔ la n bɛ kɔrɔfɔ dan ye n b'a di n kɔrɔkɛ ma a b'a tɔ lase Ala sago bonya b'a la merci beaucoup. Auzubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim jama bɛɛ n'u la an ye Muntugula bureau école bureau ni maître bɛɛ ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye commune in kɔnɔ vraiment an bɛ Sheikh fo haliba Ala ka diinɛ Ala ka banban fɛn min diyara anw ye Sheikh la an dɔlen filɛ k'an kɔnsi kalanso ma kalan bɛɛ dun de ye kelen kilasi 12 franco arabu o ye dɔ faralen anw ka kunnawolo kan commune kɔnɔ ka musow n'i b'a fɛ ka commune na taa ɲɛ i cɛsiri musow ni denmisɛnw ka ɲɛtaga la n'o kɛra dugu tɛ to ko abada donc o dakuru an kelen foli fo an ka bɔ k'o k'a ye a ye nin kalansoba min dɔ nin ye ka diinɛ sinsin min kɛ musow ni dugudenw ni duguw ni ɲɔgɔn cɛ haliba Ala ka barika don a ka baara la haliba Ala ka fɛn wɛrɛ bɔ a la min ka bon nin bɛɛ ma asalamualeykum. Lakɔlimɛtiriw ka tɔn Muntugula a n'a lamini an b'aw fɔ k'aw marahaba a ka foli duman ninnu n'a ka kumakan sanumanw na o la ni Ala sɔnna an bɛ tɛmɛ n'an ka baara ye inshallah. Lakɔlimɛtiriw kɔfɛ an bɛna kuma di mɔgɔ min ma o ye Abubakari Sogodogo. Abubakari Sogodogo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhukum wa ibnikum fi dinillahi Abubakar Sogodogo min Madinati Sikasso. أحييكم بتحية الإسلامية التحية أهل الجنة
وهي على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولاسا أمبرا الإسلام أمي فوليدي نباك لينجلين بلا جلما كفوليدي أنا شيبو يرما نو شيبو أمادو سيدبي بانغو أمادو نو عالم الأرامي نو بدر الديني نو شمس الديني نو ميراث زماني ما فوليبي أيه ني جورينا ولاسا sheku ye kunnafoniya di aw ma k'a fɔ a ye jɔnjɔnba sɔrɔ ka bɔ Sheikh Amadu Tijani mɔden yɔrɔ Marok ko a kan ka na o nisɔndiya kɛ Muntugula yan nɔ an yɛrɛ y'a kanu an kana to kɔfɛ fiyewu ni bonyaba in na an ka fara Sheikh kan ka nin nisɔndiya in kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment an fari folilen don dan tɛ nisɔndiya min na an b'a ɲini Alahu subhanahu wa taala fɛ halisa Ala ka dɔ fara bonya ninnu kan jidi bɛ Alahu subhanahu wa taala bolo Ala ka Sheikh Ala ka jidi o kɔfɛ Sheikh ye kalanso belebele fɛnɛ jɔ k'o fɛnɛ inauguration ye bi ye k'a daminɛ primaire fo ka taa se kilasi 12 ma e k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ tɛmɛ nin kan wa Alahu subhanahu wa taala tɛ foyi fɛ min ka bon ka tɛmɛ nin kan ka d'a kan Ala kira ko khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ko Ala ka maa fisamaci ye maa jumɛn de ye maa min tigilamɔgɔ ye maa dɔnniya Ala subhanahu wa ta'ala ka kuranɛ na o tigilamɔgɔ fɛnɛ ka maa wɛrɛ dɔnniya a la e ka dɔn kalanso min jɔlen filɛ nin ye yan denmisɛnninw de bɛna kalan kalanso in kɔnɔna na ka se ka Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ dɔn ka seli farida la o la sisan ni Ala sɔnna ma kuma a bɛna di mɔgɔ min ma o ye an ka leader religieux du Mali a secrétaire n'o ye Isa Traoré ni Ala sɔnna an bɛ kuma d'a ma dakuruɲɛ 2 foli min b'a fɛ a ka o lase jama ma an b'a fɔ Isa falyatafaddal mashkura mu'azzaza bismillah. An bɛ Ala fo ka barikada Ala min ye bi donba yira an na ka na bɛn ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnenw ma ni mɔgɔ sanumaw ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲuman sera an cogo min Ala ka ɲuman segin o cogo kelen na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ale sigira tarikatigiw de kama n ka secrétaire général bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Cheikh Aluseni Jakite ale ye groupement secrétaire général ye Madi Gido ale ye groupement membre ye alhamdulillah nka olu nana sira min fɛ a bɛɛ ye sira kelen ye olu ye kotigiw ye an bɛ foli kɛ groupement ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la a fɔ nin kɛnɛ in ye groupement ka kɛnɛ ye tarika bɛ sankɔrɔta kɛnɛ o kɛnɛ kan muridi sira bɛ sankɔrɔta kɛnɛ o kɛnɛ kan o ye groupement ka kɛnɛ ye groupement sigi kun ye ka o de dɛmɛ k'o sankɔrɔta ka barika bɛ se ka don o la cogo min na donc groupement président ba tɔgɔ la Cherif Usman Madani Haidara an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo ani tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka ɲini Ala fɛ ni hɛrɛba ye mun ni n'a y'a latigɛ Sheikh Amadu ye Ala k'a se a kɔrɔ Ala ka tali se d'a ma Ala ka dɔnniw d'a ma Ala ka fɛɛrɛw d'a ma Ala ka dabaliw d'a ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana tɔɔrɔ foyi don ko in kɔnɔ Ala kɛra n'a so dungo bonya kama sɔli ala Muhammad wa ali Muhammad wa salim wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Foyi t'a la baramuso mutardi aw ka vinaigrette kumuko fura sɔrɔ la sa a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ an ka laadala butigiw alimentation baramuso butigiw o n'an ka plateforme bɛɛ la. mɔgɔ damaw ka foli kɛ o ye ne yɛrɛ ye n'o ye Kassim Sidibe ye n'Ala sɔnna Cheikh Umaru ka mɔgɔ damu don n'Ala ka ɲɛ ye Cheikh Umaru ka mɔgɔ dimu don inshallah wala alhamdulillah an b'a fɔ ba'da auzu billahi minash shaitani la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala khairil anami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim tasliman kaseera wala ala folen kɔfɛ ani ala barikadalen kɔfɛ an bɛ sɔli Mamadu Mustafa kan ka kisi caman ɲini ala fɛ a k'o kɛ ala kira kan a n'a so dungɛw a n'a ka sahaba sanumaw wala alhamdulillah mɔgɔdamuw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka dakuruɲɛ 2 foli o de ye nin ye k'a se an ka nuru doja ma o de ye nin ye k'a se Samsuli Sumusi ma o de ye nin ye k'a lase Baharu Nada ma n'o ye Alhaji Sheikh Amadu Siribe Banugo Amadu Sugonga ani Malefiya Tana Mundugula Farada sabu ɲuman an b'a fɔ n ko tare
alhamdulillahi rabbil alamina summa alhamdulillahi rabbil alamina summa alhamdulillahi rabbil alamina cɛta saba dafara an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn sabula ala subhanahu wa ta'ala a ye anw sɔn karamɔgɔ la karamɔgɔ min ni ala ka yamaro don ala ka dugukolo sanfɛ bi n y'o de fɔ n ka kuma na bi tilegan in na ala kira sallallahu alaihi wa sallama nabi ɲuman minnu n'olu tɛmɛna olu jogo o kunna Cheikh Umaru jogo ye olu jogo de ye n'i y'ale lajɛ dɔrɔn i bɛ sin ka kuranna tafsiri ale jogo de bɛ kuranna tafsiri adamadenw ye ala ko in tanzurullaha yanzurukum wa yusabit aqdamakum ala ko n'a ye n dɛmɛ n b'aw dɛmɛ Cheikh Amadu a ye ala dɛmɛ ka ala bolo minɛ ka tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wa sallam o de y'an se yen sigiyɔrɔ in na n'o tɛ caman tɛmɛna dɛ fɛn caman ba o de tɛmɛna o kunna an karamɔgɔ an'an ka kuruwa an'an ka seko fɛn min bɛ anw bolo k'a se a ma a dɔnni o kɛra hɛrɛ de ye anw ma a tuguɲɔgɔnyali o kɛra alijinɛ sira minɛli de ye anw bolo ka taa alijinɛ kɔnɔ o kunna an bɛ Amadu an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n'i sera nin du in kɔnɔ yan walahi n'a y'a sɔrɔ ko i ye mɔgɔ jugu hali n'a y'a sɔrɔ ko Firawuna ko a tile ni Cheikh Amadu tile kun bɛnna k'a ni Cheikh Amadu jɛra walahi a tun bɛ Firawuna tun bɛ kɛ silamɛ ye ka da a ka tiɲɛ a ka cɛgɛlɛnya a ka tiɲɛ fɛn o fɛn n'i ye kuma fɔ ni tiɲɛ t'a la dɔrɔn ale tɛ don a la tiɲɛ bɛ min na a bɛ don o de la o kunna an bɛ Banuga Amadu an b'a fo walahi Cheikh Amadu e yeli kɛra hɛrɛ de ye anw bolo wa i tuguɲɔgɔnyali o kɛra alijinɛ sira minɛli de ye anw bolo an b'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya o bɛ ala bolo yarabi ala k'o di Cheikh ma mɔgɔdamu kelen o kelen jɔlen filɛ nin ye a ma mɔgɔ si kɛ mɔgɔdamu ye f'a k'a sɔrɔ a ye tutɛrɛn di o ma a ma mɔgɔ si kɛ mɔgɔdamu ye f'a ka moto san k'a di i ma n'a sɔrɔ i b'i sen na Cheikh Amadu e bɛ ka ala kira de ladege sabu ala ko ala kira ka hakɛ la a ko Muhamadu wa ma arsalinaka ila rahmatan lil alamin wa anw b'a fɔ bi Cheikh Amadu ala ye e suganti walahi o de kɛra hinɛ ye bi anw ka o de kɛra hinɛ ye mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan maa mun y'i dɔn i ni maa o maa jɛra i ni maa o maa tile bɛnna bi n'olu tugulen don i la i dɔnni ani i nani o kɛra hɛrɛ ye olu de ma i nani a kɛra hɛrɛ ye diɲɛ ma sabula i ye dɔnni ala ye dɔnni min kalifa i ma ala y'o dɔnni bɔ k'a di diɲɛ ma o kunna i nani kɛra hɛrɛ ye diɲɛ ma i nani kɛra hɛrɛ ye Mali ma n'o tɛ an filɛ ka kuma ye micro min na kan ye u b'a fɔ cogo di ko état d'urgence ya ɲɔgɔn an tɛ se ka jama lajɛ mais bi alhamdulillah kunu ale de ko jamana a y'a hakili sigi malidenw a y'a hakili sigi jamana in a bɛ suma ni ala ka dɔnni ye tiɲɛ ye ala ye o dɔnni min kalifa ale la ala y'o min jira a la n'o ye tiɲɛ walahi ko jamana in bɛ suma jamana in jugu k'a bɛ malo Cheikh Amadu Banuga Amadu jamana in a sumana an b'a fɔ jamana in sumana sabula kunu a tun bɛ cogo min na état d'urgence o t'an ka bi an bɛ k'an ka jamanajɛw kɛ an b'a fɔ alhamdulillah jugu minnu na k'u bɛ jamana malo jugu minnu na k'u bɛna bin jamana kan ala barika la o jugu u malola mais u malola Cheikh Amadu e de ka du kɔnɔ yan i ko don min ko jugu bɛ malo a saraka a bɛɛ lajɛlen bɔra yan min donna na ala de b'a dɔn miliyari min donna na ala de b'a dɔn miliyɔn min donna na ala de b'a hakɛ dɔn mais i tɛ cɛ ɲininka i t'i muso ɲininka i t'i faama dɔn mun i dɛmɛ i ni faama t'i jɛla fana o kunna mun bɛ se k'o kɛ ala ka dɛmɛ ni ala ka dɛmɛ tɛ foyi tɛ se k'o kɛ e de ko ala o kunna Cheikh Amadu anw b'i kɔ anw de ye mɔgɔdamu ye wa anw bɛ layidu ta i ye don o don anw t'i janfa n'an ye janfa ala ni kuranna k'an janfa anw t'i janfa i y'anw kɛ mɔgɔdamu wa anw b'i to i kɔ o kunna kuma bɛ ka janya n'ala sɔnna wagatiw ka surun n'o tɛ n'i ko an ka kuma bi an bɛ si fo sini sɔgɔma bilahi fo sini sɔgɔma Cheikh Amadu ka ɲuman tɛ se ka fɔ k'a ban sisan nɛɛmatulakaw fɛ yen nɔ ji ye mɔgɔ dɔw ka so bin sisan nɛɛmatula ye jo la a ko ale ka du de bɛ a sinjiw de don a balimaw de don o kunna ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ tɔɔrɔ y'ale de sɔrɔ
aya kuna foli mo sufela belajela ko ma kanga la be shini so ko makamita joila an wulila an tara joila atara kata akoma atese ka sojo ka di uma nga aseko e deme mi abe oke uyi ayo deme ke ay min boy akata million de clara e joila ne matulay o kera semaine temene na encore sisa o dara belebele chamaka chamaru na ngwa mi fo wallahi ameshia ka klaka shia itiban parce que ekera alaka yelende noro wallahi adamado ibu lami inoro la ambi fo ki barkada ki marhaba mugadamu bela jele togola mundugula bango yoro bela jele no chamaru ka mugadamu be yoro muna okuna ama foya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala mbadeu takbiru ka ga foni na angona ye shoga maruka nyuma fole da ambi shia ka klaka shia nyina sa kono nana anye shen dama ke bango abse shen nani ma o shen nani kono nana mami tubira ka do ala ka dinena ka wurdi menetere ka tubi ka do ala ka dinena abita fo ma teme duruni kola turne nani utubira ka klaka wurdi mene so amadu bango amadu asira dugu bango bela jele bora ka kumbe o ko temele ko fe atara dugu do be o ba fama duma asira o dugu la o kuna o dugu mo o yu dama kasi ka ira ka fo de misrite olu fe o kuna ko misrita fe ko misrite o kuna aye misri le du ta duma ka o ye ayo misri jo ko ba peu o bana peu o kuna nana gokoro waye bamanan dugu bado de bango bala de kumbi foy ko sebe ma fo gokoro de nga bala o kuna gokoro ube min shiro bamanan do ube min shido u yera ba shido e wala aya fashoni blonda u de kumbo shido o kuna shagamadu bango amadu alaka noro alaka kle manamna na yengerai Allah subhanahu wa ta'ala e kishi bla adamaden joli la olu ko okuna olu tuna to faso so na blene ko lu na sege kana alama okuna oko shawamara ambi ko yu dama kashi misiri ko fana na shawamaro aye misiri bele fana jo yeni no toli mi misiri mi iba nyona nyene anyona soro mandi ayo misiri ba jo gokoro okuna gokoro ka ule nana bi o misiri bana pew o misiri de muradu fleni okuna unana ko kana o muradu de yirabi kana disha amadu ma aka doke muradu ina ala ka barka do misri na misri ni ala sonama sugamaro ako adayelele abena ke inshallah no e gokoro ka misri ani duma inshallah taala okuna o misri muradu de fleni kayira jama salame bela jelena ni sugamaro ka baro de ateme no de ni temengo nani ode ni misri chama temengo nani misri chama ode jora ode la ako ale tara maga minge chen mena nga gride atara maga minge ayi jo alikabala ako ala ni ne bora na soro ne tna fen soro mina ke fanda ye mina to fanda ye na ma nyini fe ala yi kan va ise ngoro ya ngana sagi kata tuguni de ayi ni ne la nyini maga ngala ni ya don ni tara so mina fen soro ma nyini fe ala ni ye fengo fen soro ni ya kumani ya alama ika fe menena so ma do ni ne le do tamaga wa apolenkle kana aboko paradike ni farala misri chamaka ani zawiya woro ay munu jo bango kono nana okuna amba fo shamaro bango amado alibe shijani kenani lafia ala kadima shijani kenani lafia ala kadima ala ki mangoro ala ki shikan daga bere du kana do ala kuma te bubagama ala ki kadima ya ala ku kenama to ala ko kala kira ko son sol ala mustafa wala alhamdulillah ala sona be do do ke mrobuina inshallah misri mao ma sela kono sai to sabara ko aljine de ayo bla ngolola sama bina do ke misri mrobula nala kaji ilaha illa ala ilaha
karatekaw minnu bɛ maa ɲi kari kaw u jɔlen don u labɛnlen don o la n'ala sɔnna an ka mɛtiri ba bɛ kɛnɛ kan n'o ye mɛtiri sedu kulubali sedu ko in kɔni ɲansa nka kulubali ko in o la n'ala sɔnna an bɛna dakuruɲɛ 2 d'u ma u bɛ sɔrɔ ka u ka baara daminɛ u k'a surunya miniti 5 de b'aw bolo miniti 5 awɔ a ka démonstration a ka fɛn bɛɛ miniti 5. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا كراتي كودي. أنا شيخوكا كنكا. أنا فلبة شيخوي. أني أكان نبابة. بفنانا شيخو تمي أقولا. أنا فلبة بلا جري. شيخو رأي أنا متري. نانا أقولا أكاكا. Aya an bɛna an ka baara daminɛ ala ka barika don an ka baara la an bɛ mali karatigɛla bɛɛ lajɛlen fo an bɛ karatigɛla bɔ karatigɛla karatew kɔni tɛ kelen mɛ a bɛɛ bɛ fani ani bala an ka foli la bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ mɛtiri ye ko uz an bɛna an ka baara daminɛ an ka foli bɛ seko ye seko yɛrɛ an ka mɛtiri ba ye an ka belebele don an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ an ka sali ye ala ka barika don an ka mɛtiri la ala ka barika don an yɛrɛw la an b'o ɲini seko fɛ ne bɛ kuma bila yan. ayiwa k'u ka kuma man ca olu ta ye n'a fɔra hɔw dɔrɔn o b'a sɔrɔ u bɛ yen o la mɛtiri baara b'a bolo sisan a ye o kɛ miniti 5 b'aw bolo.
Aywan morotoge kizan urazmi kizan joran hey hey sakya hey mawat hey hey sakya mawat avazön tatya pi yogo ya pi mawashi ya asen kusigas hey hey sakya mawat hey hey sakya mawat yamil hey jangan kaman hey hey sa no hey hey sa no hey hey sa hey hey sa no go go rock take us eight nine sa no eight nine sa eight nine sa eight no eight sa Aya. Itna ke gine mine to esa. Hey. Ay. Ni to dun di fa ko se be se ga ni ni be man go de hey wakati tara kusule gani gele ni duru tani ne ne da ba
Anga Sheikh Al-Hassan Al-Hussein Jakte Sheikh Al-Hussein Jakte amena kumade ama ale de ameno am majlis watani le tariqati tijani uka lujina no ba fama ko convenati ale au secrétaire général de tijani yaka nyemo ya somi ni obe mali kono ya bolo fara ba mi no bi mali kono ya au secrétaire général de ale no ba wele ko convenati okuna Sheikh Al-Hussein Jakte dala sonama amena kuma di ama Foitala baramuso mutardi aw ka vinaigrette kumuko fura sɔrɔ la sa a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ an ka ladala butigiw alimentation baramuso butigiw o n'an ka plateforme bɛɛ lajɛlen. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صلى الله عليه وسلم ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين لقد لبي على صوت أكرم غو شيخ أمادو سيدي أنا فولي بيه والله إسلام الجماعة كل بلا جرين أبابا أنا فولي باو بلا جرين يا فولي منا من أنا كنا كم بي أنا كرم غو كنا كم والله من بالمكة أنا جمعو أنا بارك نيغو دينا كنا لانو الشيخ مالي كندوي conférenati morodo groupement morodo ata islam awri wallahi anga groupement barakela do odo ame dina barake ñogon fe islam jekulu chama na mali konna la wallahi afra ankra mo touré kan touré anya don ala ko srafe anya do dina bara srafe anya don anga jamana service srafe wallahi on yi ñogon soroyan bi ani ñogon soroyan here de la wallahi amani ala fa anga sigi ala ka ke here amin sigi ñe here de wallahi ado anya ko mi yanyela yana nga do kuma konna la yati no ye ka demsenu ye be ka demonstration ke anyena wasaba ninye ala kira ka sunna de sallallahu alayhi wa sallam salim ala kira de ya fo hadisa kelemana ayo ay adun kala wasaba so bolila ayo ay adun kala jila nonina wasaba ay adun kala ayo kala kisa filila ay adun kala farikolo nyajela kadaka بنباو بافو العقل السليم في الجسم السليم يا من حكلي نيما أبس رفري كل نيما لكورنا أنا كراية من demonstration كالمغونينا صلى الله عليه وسلم أنا كراية صلى الله عليه وسلم الله أكبر دكتور أنا دمسرون تمنيون دام بكرسون كي عليه الصلاة والسلام أنا مسوت تمنيون دام عائشة ala kira tun b'o kɛ sallallahu alaihi wasallam wa ala kira tun bɛ baarita maa dɔ donna silamɛya la ala kira ka baarita kama sallallahu alaihi wasallam
abe hadisa kelemana wuli man do ate suso kafiri do tumeno kafiri tumese shetala kusobe nani mama e bariche abi ta kifiri duguma o ayame ko ala kirabbe abe ka mawwele kana islamiyama abe ka mawwele kana la ilaha illa allah ma ko ale beta ale ba malum mawchela aba malu aka jama chela na ka kalande unchela ayo o no kera ayo ani maku abe weleli mina anu weleli dabla subhanallah anana lakrama alayhi salatu wassalam sali ako mbefa nga bariche hato boy alakra ko ako bismillah ayo ni prelendo aka manere prelendo agerala kana mo jora kula kori alakra na e bariche alakra ya takafri duguma alayhi salatu wassalam ko alakra ma ko malabe ko sere to ngal labe aya ko anga sigaka u seginaka alakra ya che ya fri duguma ako yen sinta se mata mela ko ma ka deme u seginaka she sabanana Muhammadul Mustafa ya che aya fri duguma ayo kira ko achobe chujmena ako chena isirana ako itega jam ako marchit se kalinkenena fon nabi nyuma mi ni ala kembe ka demena ka demena sallallahu alaihi wasallam ako itega jam ala kay itega jam ako ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakte niye ala kra ka sunna ya anda demsenu degenina akaka nganuba utiliser domina aka utiliser tieka ya rabbi ala ko ke ko kana ba mo ma na ay o manga nu ya ake tieka ala ka dememe do kokoroni ala sonama ala bu deme wallahi way che ala ka naw deme demsenu amin amin ala ka barka do Allah ya rabbi sama no tumena biye hera donye way che biye bonya donye wallahi biye ala ka don sugandi le ni wallahi ya sumati le do biye juma donye odo ala ka ko akor don la nyuma ode juma donye don la samanti aya do kun konnala ode juma donye alhamdulillah kadaka ala ya anfa adama da juma donye ala ka ko diere be wuli juma don ala mi yang garziga do di juma la amba min ala fa ya rabbi ala ka bato min ani ya rabbi samew ambe here keleta ala ke ne bora Maroc aya kuma joda te peut-être kalo kele nyogondo tete moka ntale Maroc ntara Cheikh daga yorola wasaba Cheikh bad dalembe yoromina fas jamana kan wallahi ata zawiya bilibili ngono ala ke ala ye amben sima ka nyama ka hinana ka to an do zawiya ban ngono wallahi ka Cheikh kerefe ka ala wele chama ki Cheikh kerefe Allahu akbar Cheikh ya fo radiyallahu ta'ala anhu koni seli min kera ale ka zawiya in konnala ayo ko seli ala yo mine qat'an ko seli minenen do tiganganyama Allahu akbar ala de yo kai wallahi ala kra de yo garanti dama sallallahu alaihi wasallam wallahi o shaqtani ba o zawiya bain konoy antara shaqtani modon suray aya modon mun ya ajuli hasaba mu bora la hal yoro jante la génération buruna walma worona na chara kusbe chendo ayu chama so zawiya konoyno aya amu e baroke hasaba ko fe ka chokoroba min de zawiya kono aya no yi Cheikh Zubairi radiyallahu anhu ina soro zawiya kono andi manadu
an kanubaa don wallahi an teri don kosɛbɛ an ka karamɔgɔ don an gɛrɛla la an ye foliw kɛ wallahi an ye barow kɛ kɛra baro kɔnɔna la awɔ n'an karamɔgɔ Sheikh Amadu ka kumaw f'a ɲɛna ayiwa a bɛ baara min na Mali la dati a bɛ ka misiriw jɔ la aya a bɛ ka zawiyaw jɔ la wallahi a bɛ ka kalanyɔrɔw jɔ la tiɲɛ a bɛ ka fantanw ɲɛji cɛ a bɛ ka kɛ a b'o baara ɲuman min kan k'a kɛra jamana in kɔnɔ yan nɔ aya a b'a kɛra ni Sheikh Tijani tɔgɔ ye wallahi a y'a yɛrɛ bila Sheikh Tijani a ko ale ye Sheikh Tijani ka kalanden ye o don wa Sheikh Tijani kalanden yɛrɛ fana don o don a bɛ baara in kɛra ni Sheikh Tijani tɔgɔ de ye wallahi an ko Sheikh i bɛ dugawu k'a ye i bɛ dugawu k'a ye aya ala k'a sen sabati baara in na amin amin ala k'a n'a kunna wolo baara in kɔnɔna la amin ala sɔn Sheikh ko ni ala sɔnna an bɛ dugawu k'a ye tiɲɛ don a bɛ baara min na na ale yɛrɛ ka baara tɛ ayi olu ka baara don sirifu ka baara de don o don n'i ye sirifu ka baara kɛ i bɛ ala kira ka baara de la sallallahu alaihi wasallam n'i bi maa min ye ala kira ka baara kɛ ala ko i ka min kɛ i bɛ k'o de kɛ la donc i bɛ ala de ka baara la wallahi ko a ka kan ni dɛmɛ ye a ka kan ni duwawu ye tabarakallah a ka kan maa ka encourager nin baara la tabarakallah o hukumu de kɔnɔna la Sherif Zubair y'a décidé ayiwa ko ale bɛ papier labɛn ayiwa a yɛrɛ b'a signé tabarakallah a b'a di n bolo ma n nana di Sheikh Amadu ma sibe a b'a di yan waati min na n y'a photo ta a tɛ tɛmɛ o kan n y'a photo ta awɔ a ye kumakan min fɔ a ditɔ awɔ n y'o kumakan fana filmer vidéo la daa de ye n nana n y'a bɛɛ d'a ma kosɛbɛ a ye photo minnu ta n ye photo minnu d'a ma awɔ a ye kumakan min fɔ a ditɔ awɔ ka duwawu min kɛ a ditɔ jaati n y'o fana vidéo ta n y'o vidéo fana ci a ma n y'o fana d'a ma a daa ye donc an karamɔgɔ Zubair ka dili don tabarakallah an karamɔgɔ Sheikh Amadu a ye jɔyɔrɔ d'a ma tarika kɔnɔna la tabarakallah jɔyɔrɔ in ye jɔyɔrɔba ye jɔyɔrɔ in ye jɔyɔrɔ kɔrɔtalen ye aya jango n'a bɔra Sheikh Tijani ka maaw la maa kɔrɔtalenw na kosɛbɛ o bɛ dɔ fara dili fana yangan kan wallahi Zubair y'a fɔ k'a fɔ a y'a kɛ khalifa ye alhamdulillah ka fara Sheikh Tijani ka khalifaw kan minnu bɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ allahu akbar donc a y'o papier di o d'a ma khalifaya min khalifaya min dira ma an bɛ min fɔ ka d'a kan tuma dɔ la ni ninnu ye khalifaya d'i ma an b'a fɔ k'u ye doni de da i kun wallahi n'a dar'i kun u ye doniba da i kun wallahi a doni nin ala de b'i dɛmɛ a tali la wallahi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka seku dɛmɛ doni in tali la doni min don a ka girin kosɛbɛ nka ni ala y'a bolo don a kɔrɔ ka fisigi bila a kunna ka doni in sigi a kunna k'a minɛ a ye a ka ca ala fɛ doni in bɛ se a se yɔrɔ la a bɛ se a se yɔrɔ la maa min kɛra Sheikh Tijani ka khalifa ye i kɛra ala kɛra ka khalifa ye wallahi Sheikh Tijani bɛ cogo min na a bɛ ɲini fɛ i k'o cogoyaw ɲɛɲini i k'i sen da Sheikh Tijani ka sendanɔw la a taamana siraw minnu fɛ i k'i sen da o taama siraw fɛ i ka taama o taama siraw fɛ o de b'a to doni in bɛ se a se yɔrɔ la ka sɔrɔ a ma jɛngɛ ka sɔrɔ a ma bɔ a bɛ kan ka di minnu ma a bɛ di olu ma a dafalen sanuma an bɛ dugawu kɛ an ka karamɔgɔ ye o doni min filɛ ka d'a kun ye doni in ta fanga ala ka d'a ma ala ka doni in ta fanga d'a ma ala ka doni in ta fanga d'a ma Sheikh Tijani ka kalandenya hali ka don tarika la dɔrɔn o y'a dama kunnadiya ye o y'a dama kunnadiya ye ka don Sheikh Tijani ka tarika la dɔrɔn ka fɔ n ye wiridi minɛ bi
ni maaw tumbo ni maaw b'a kɔrɔ dɔn n'u b'a dɔn samantiya min b'a la n'u b'a dɔn bonya min b'a la quartier in bɛɛ bɛ don tarika tijaniya la siga t'a la wallahi wallahi siga t'a la Cheikh Tijani b'a fɔ ala ye samantiya min labɛn ale ka kalanden ɲɛ a bɛ tarika minɛ don min na o ka bon dɛ o ka bon dɛ o ye ala ka samantiya de ye maa min ka d'a ye a b'a don o tigi ma baara t'a sɔrɔ n ye n cɛsiri o t'a sɔrɔ n wɔsira k'a ɲini o t'a sɔrɔ ala de y'a di dɔrɔn ni ala y'a di i b'a sumalen minɛ i bolo la k'a mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye maaw ti bɔ a kalama yɛrɛ Tijaniya b'o cogoya de la Cheikh Tijani ko a ko ni maaw b'a dɔn ni kutubu maa gansanw tɛ dɛ silamɛya kutubu walijubaw n'u b'a dɔn min bɛ ale ka zawiya kɔnɔ a ko walijuw tun bɛ t'u ka tantanw de gosi ale ka zawiya da la hɛrɛ min bɛ yen nɔ ka hɛrɛ dontɔ n'a bɔtɔ ye Allahu akibaru Cheikh Tijani ka zawiya min tɔgɔ dara Cheikh Tijani la zikru min bɛ k'a kɔnɔna la hɛrɛ belebele ye fɛn jumɛn ye min bɛ don ka bɔ kɛ zawiya in kɔnɔna la alakira bɛ na yen sallallahu alaihi wa sallam hɛrɛ tɛ alakira bɔ hɛrɛ foyi tɛ alakira bɔ alakira bɛ don ka bɔ zawiya min da fɛ don o don siɲɛ damadɔ walijuw ka laɲini ye jɔn ye Muhammadu alakira sallallahu alaihi wa sallam n'a bɛ sɔrɔ Tijaniya zawiya kɔnɔna la e bɛ t'i ka tantan gosi yɔrɔ jumɛn na i b'a gosi o da de la i b'a gosi zawiya da de la wa a bɛ ten fana koyi Cheikh Tijani ko a ko alakira y'a f'a ye sallallahu alaihi wa sallam ni maa min n'i ye jawharatul kamal kalan n'i ye jawhara kalan siɲɛ 7 a 7nan i b'o daminɛ yɔrɔ min na alakira bɛ sigi i kɛrɛfɛ o yɔrɔ la aw b'a tɔ dafa ɲɔgɔn fɛ wa a na to i kɛrɛfɛ sa n'i y'a wuruti hakɛ min na fo ka to o hakɛ ban ale bɛ to i kɛrɛfɛ o waati la o bɛ kɛ zawiya min kɔnɔna la ni wɛrɛ t'an na o zawiya kɔ wa. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ni ye kumaw ye a ka bon an bɛ nin kumaw fɔ an Tijani mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma min don min y'a lakali an dalen don o la min y'a fɔ an dalen b'a la o b'a yɛrɛ fisaya nkalontigɛ ma nkalon tɛ bɔ a da kɔnɔ anw dalen b'o la an b'a dɔn n'a ye min fɔ o de ye tiɲɛ ye Cheikh Tijani de bɛ wele ko khatimul awliya waliju dafa dafaliya ye fɛn jumɛn ye k'a fɔ waliju wɛrɛ tɛ n'a kɔfɛ o tɛ dɛ ayi walijuya a titiri a n'a jɔyɔrɔ ale ye min sɔrɔ a la maa wɛrɛ ma deli k'o ɲɔgɔn sɔrɔ a la Allahu akbar walijuya jɔyɔrɔ kelen min bɛ yen pilasi kelen min bɛ yen nɔ n'o o tun bilalen don alakira mantonw ɲɛ k'a bilalen don maa kelen dɔrɔn de ɲɛ Allahu akbar o pilasi ni ala kɛlen bɛ k'a réserver maa kelen dɔrɔn de ɲɛ alakira mantonw bɛɛ la Cheikh Tijani de garizɛgɛ donna o pilasi la barisa ko n'o bɛ tɔgɔ ye ko الختم المحمدي ختم الولاية المحمدية alakira ka walijuya min dara walijuya min dira alakira ma o plasi laban a kan ka min di a mantonw ma mantonw la lengo kosɛbɛ o de kɛra Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu barzakul maktumi waliju dɔ kɔnna ye lala maliyɛnw b'a dɔn a tɔgɔ ye ko Muhyiddin ibn Arabi ale nana alakira ka hijira a san 500 Cheikh Tijani nana alakira ka hijira san 1000 ani san 100 ani san 50 minnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ taa san 600 ɲɔgɔnna la nka ale nalen ale ka waati la ale de ko k'ale sogora k'a sogora k'a ye k'a fɔ alikaba a jɔra k'a ban alikaba jɔlen k'a ban a tɔ tora birikiden 2 pilasi ye birikiden 2 sanu ni warijɛ o de bɛna da birikiden in na i tulo b'a la ale wulila ale taara biriki ninnu ta ka biriki ninnu pilase
k'alkaba joli dafa Allahu akbar ale wulilen ka bɔ sunɔgɔ la a ko tiɲɛ yɛrɛ la ala kira ye pilasi kelen min fɔ walijuya la k'a bilalen don ale manton cɛ kelen dɔrɔn de ye a ko lala o ye da sisan nɔ o ye walijuya birikiden de datɔ ye o tuma ale de ye ala kira ka walijuw ka dafa ye ale y'o wele a yɛrɛ la a kɛlen kɔfɛ k'o wele a yɛrɛ la أكو بنا ختم الله الولاية فانتهت إلينا فلا ختم يكون لها بعدي الله أكبر ألا يولي يامين بلاسي كلمة من يولي جوا كونالا نوي أفسانا داي ألا يكرنجرن كادي ألا كرام مانتون ولي جميما أكو ويا علي بن عربي دي ألا دي يو دالما وألا توديما ولا مبلين تبني الله أكبر أيو فولي ميكا أما تمسكوا دمادوكا أنا كنا سو أي كفو دوبه كافاني نا ابن عربي تبي كبلاسي من ولي يلا o ti taye de o ye ala kira manton cɛ dɔ ta ye cɛ in mana fɔlɔ cɛ in n'a bɛna don min na a bɛna bɔ fa min fɛ o ye diɲɛ tilebiyanfan ye a bɛna bɔ diɲɛ tilebiyanfan fɛ a bɛna bɔ dugu min na dugu in tɔgɔ ye ko Fas tɔgɔ min b'a la ni bɛɛ b'a dɔn n'o tɔgɔ ye tɔgɔ in ye ko Abul Abbas Allah bɛɛ b'a wele n'o tɔgɔ de ye ko Abul Abbas a ko cɛ in tamasere min b'a la n b'a tamasere fana f'i ye ni ala y'a kɛ a bɔra don min na n'a ka ko dara kɛnɛ kan don min na a bɛ dugu min kɔnɔna la o dugu dɔnnibaw a n'a kalanbaw a n'a walijuw olu de b'a nkalontigiya olu de b'a kɛlɛ o y'a tamasere ye i b'a dɔn nin sɛbɛnni bɛ kitabu min kɔnɔna la Bun Arabi ye nin sɛbɛn kabini hijira san 500 na o waati la ka concert yanni nali ɲɛ ni san 600 ɲɔgɔnna ye ayi san 600 ni 50 ɲɔgɔnna a ye nin sɛbɛn a ka kitabu kɔnɔ kitabu in tɔgɔ ye ko Anqa al-Maghrib fi khatmi al-wilayati wa shams al-Maghrib a kitabu bɛ n bolo a sɛbɛnna ka kɔn Sheikh Tidiane nali ɲɛ ni san 650 ye nka Sheikh Tidiane tɔgɔ fɔlen don a kɔnɔna la a sɛbɛn a kɔnɔ ko Abul Abbas Ahmad a ka dugu fɔ ka tila k'a fɔ mɔgɔw b'a don a contre la k'a kɛlɛ hasiriya ni ɲɛngoya kama nin sɛbɛnna ka kɔn Sheikh Tidiane ɲɛ wa a nana fana min fɔra a la a kɛra o cogo ye Sheikh Tidiane bangena yɔrɔ min na a bangena Ayinimadi de ni ko kun ka di ala ye a kun bɛ to Ayinimadi o mɛ ala ka latigɛ y'a gɛngɛn k'a kolonkolon fo ka taa sigi Fas a sigilen Fas ka tila ka Fas masakɛ o don k'o ɲɛbɔ a fɛ o kana k'a bonya ka du d'a ma du in bɛ yen hali sisan du in bɛ yen hali sisan u b'a wele ko Darul Maraya a bɛ Fas yen nɔ hali sisan an taara jura siɲɛ damadɔ a yɛrɛ dalen bɛ yɔrɔ min na o y'a ka zawiya ye du ni zawiya tɛ fan kelen fɛ furancɛnin b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc nin de y'aw ka Sheikh Tidiane ye Sheikh Tidiane min ni walijuw ka ɲɛmɔgɔ don Sheikh Tidiane الرسول صلى الله عليه وسلم أقول يظهر يعني يبلغ هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار عليك الدينين عليك الدينين شكر يرورو تدوج يرورو عليك الدينين بسي الله أكبر والشيخ تاني فنادى الطريقة بتيني شكر يرورو تدوج يرورو سلام بسي ده بمنهم بيانغوي an ye filaw ye kosɛbɛ an ye tarika in sama ka se bamananw ma yan wa a bɛ taa fo bamananw ka gocɛw kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma ala tila ka layidu dikan don alayhi salatu wa salam donc an bɛ an karamɔgɔ fo an bɛ dugawu k'a ye an b'a ɲini ala fɛ doni min dara a kun ala ka se doni doni min dara a kun ala ka se doni in kɔrɔ hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni yana ka bɔ kuma la an bɛ conférencier président a ka foli kɛ Thierno Hadi Thiam
Mais Cheikh Beydital, Al-Khalifa Beydital, nous sommes Ata Islam président, Radio Unitaire, au numéro Bafanado, on va faire la folie, c'est Ankaramoma, Farigan Yato, Amaseka Yansoro. On est Cheikh Mohamed Mounir Dramé, nous sommes Cheikh Baba Dramé, Khalifa. Afana tuntan kasiyano nda afana masirasoro ko imbe kera parce que antelkene angeno ani ankaramo din imam Muhammad Musa Diallo kera ka ben o ka fatulima wallahi betru sola lembe o fatuli tubariyawla o ka tasi dena dawma fo kana saragaw bo kunu o ya to antundan ka ko illa ben kasi yoromina amase ka la ben kasi yorola na saramo o ci donda ni sera yano nguka folise nguka barkada kanse ntebo kuma la fio fonga ho conseil islamique président ba no Cheikh Ousmane Madan Haidara ka foli anaka wole mandon anaka aywa duawu kana se aywa ankara mogoma se kelen na ba bela direma ka ila ka fo abe duawu ke mali be abe duawu ke ala tarikan num bela direnye abe duawu ke Cheikh Amadou ye ala ye ni bunyaba min ka ye ni bunyaba min bila kunna a bɛ dugawu k'a an b'a ɲini ala fɛ ala ka mali basigi ala ka mali basigi ala ka mali basigi ala ka na ni hɛrɛ ye mali kɔnɔ ala ka na ni hɛrɛ ye mali kɔnɔ ala ka malidenw cɛ bɛn ala ka malidenw cɛ bɛn ala ka juguw malo ala ka juguw malo ala k'o kɛ ala ka bonya kama. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Yalla sona jojon dobe abulo kadi anga kudwama kadu bahar dinima no alhaji al-sheikh Amadou Sidibé banwa Amadou Sugunga ani malifiyatana. Yalla sona. Jama'a assalamu alaikum. An kama wa Sheikh Subayr. Wa alaikum salam. Ale de feni. Nindo. Ale bolo ye papier min sɛbɛn. Ayo. An ka di an karamɔgɔ ma. Yati. Papier de filɛ nin ye. Nindo. Ni ala sɔnna a ma an b'a d'a ma. Ayo. Sheikh Subayr ka dili ye. Ni ala sɔnna. Ala fɛ ala ka nafa n'a ye. Amin. Ala ka na nafa n'a ye. Ya Rabbi. Barika don Ala. Amin. La ilaha khalifaya di shehu ma ka adi alusin ma kana dama ane ode ka foto yi inde shehu Zuberi inde Hamadian mode wa abe Bamako don abe Mali fambe do parce que alusin ka welela abe dele kana mawlulu ke amfeyanu ale de be zawiya kuna zawiya mi zawaya pele jele bade fas zawiya ale de bo o kuna nale mo mi ke khali ka fo ine nina mankan atedimo otmana na Cheikh Amadi ke anga khalifa yi ne Cheikh Amadi yan moden ka khalifa yayi otmana alusenu ko ne ka adi shehuma ko ya flene kalande bele jelen kai donc a fo
u bɛ khalifa min nɔfɛ Cheikh Ahmad Tidiane de y'a kɛ khalifa ye. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala ni ye sego ka kalo dine ni Ala sɔnna. Wala ni Ala sɔnna kalo wɛrɛ bɛ yen. Min bɛna di sisan monsieur le maire ale bɛna o di o fana ma n'o ye Cheikh Hussein Jakite ni Ala sɔnna ma. Wala monsieur le maire ale ka na. Monsieur le maire. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salim. Kuma chamanti nefeli. Ndaye fuyi. Odo. Ni horo mana horo ni bange horo ni horo yake. Wallahi. Ni mogu ikonti don. Tebamuda. Mena kuma ti. Note kuma bana. Nusoja warala. Wallahi. Me kuma min jama fɔ ye jama min nana kɛnɛ in kan k'a daminɛ dugutigi monsieur le maire alimamiw moriw ani minnu yɛrɛ nana kanu kama cɛw ni musow la kalandenw kalanbulon muntugula farada Bamako Ngoja Hakaja dugu cɔw o cɔw n'a maa bɛɛ yan Bangininta Banikɔkaw Sɔkɔrɔ Ngɔlɔma Njibala fo ka taa se Gɔkɔrɔw ma ka foli b'a bɛɛ ye a nana taama min na Ala k'a bɛɛ sara Ngɔjamugulakaw bɛɛ yan k'u bɛɛ fo ni Ala ka dɛmɛ ye Segukaw k'u fo Meja ORTM n b'a fo n'o ye Mali telesoba ye tele sirifula n b'a fo Segu TV n b'a fo Kɔfatile Meja Sabuɲuman Meja Umaru Bugufɛ Banikɔ Madrasatul Furqan o don voilà n ka foli bɛ filaw ye n badenw Ala k'u dɛmɛ o kɔfɛ an ka kundannakaw bɛ yan Ala k'u dɛmɛ n ka foli b'u ye ka hɛrɛ k'an ye o kuma foli bɛɛ lajɛlen n b'a ta k'a di Aluseni Jakite Madigindo nin kɛra don min Marɔku a kɛra ale de bolo u bɛ k'a kɛ a bɛ ka video bila n kun kɔnɔdɔ jɛya da ni alijinɛ bi sɔrɔ n'a ye bi sɔrɔ ni ɲumanya ye ale ta don Aluseni Jakite min bɛ kɛ radio Tijaniya la o de filɛ ne maa ma fɔ a ti dɔn n ka foli b'a ye Ala k'a dɛmɛ ni hɛrɛ ye kuma na o kɔfɛ foli in bɛɛ lajɛlen dilen a ma Tijaniya ɲɛmaabaw n'o y'an ka welejulakaw ye Sirifu Marɔku a Sɛki Zumɛri min bɛ balola bi foli b'a ye foli dafɛlen b'a ye Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye u ye bonya min sɛmɛnna n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n s'a kɔrɔ n ka laɲini ye n ka s'a kɔrɔ wa n y'a laɲini fana n bɛ s'a kɔrɔ bari an tun b'a la ka kɔrɔ nka sisan an cira walejuya ye min ye o ɲɛfɔra aw ɲɛna maa o maa y'an ka taasira ye min na i bɛ sa walejuya kan wa wulibali don
tasawufu yɛrɛ ye silamɛya jɔbere de ye ala fɛ teriya foli bɛ dankɔrɔba ye yarabi o kɔfɛ ani silamɛw adamadenya sababu don walahi i bɛ ko o ko kɛ i b'a kɛ a ka dan danyɔrɔ la bɛ yan walahi an ka karatekaw u ye bonya min dan kan n yɛrɛ y'a ye fana walahi u ni ce u yɛrɛ ye ani ce tɔgɔ de b'anw na n'o tɛ anw t'a la bilen o aya o tuma na ne ye ŋaniya dɔ ta Alfuseni Jakite V6 bɛ n bolo yan n b'a d'a ma Allahu akbar dugawu kɛ Seko Amadu ye a ka gɛrɛsɛgɛ a ka yaala n'a ye ale n'a kɛra tile kelen a b'o boli mɔbili in kɔnɔ maa ɲini ala fɛ ala kana dan tile kelen ma a ka nin da a k'o fara a ka boli mɔbili kan a k'o kɛ ne b'o baraji sɔrɔ lahara o tuma n ka foli b'a ye ka da o fana kan o kɔfɛ mɔbili kelen wɛrɛ bɛ yan dɔɔnin y'o di marifin ma Marfi ya ire fade o kilimu ba ko nga Marfi isa de somo abiya ndara tunafi abdullah Marfi dirima ni ala sona ambe bi tayin keninga ko metru be nga foli buye o kumana aye mobili kledi atwa de aye kletu ala aya hulile to isanzila mobili carte glisse be ya Amadu ne yɛrɛ tɔgɔ b'a kɔnɔ de photo di ma i b'a yɛlɛma i tɔgɔ la ni ala ka bonya ye ala k'an dɛmɛ école ka wuli u ka Mali drapeau yɛlɛ ni Mali cɛ foyi t'an bolo wa nga ye me jamana in m'a kɔkɔrɔ jumɛn m'a fɔ fanga n ko jamana fanga nana jamana ra caman ba mais jamana ne b'a kɔkɔrɔ Mali tɛ Mali tɛ bi wa jugu tɛ se Mali la maa ka nin yɛrɛ fɛ i ye janfa tigɛ ka na Mali kɔnɔ i bɛ bi kɔnɔnkɔnɔ ɲɛ tɛ min na o ye Seko Amadu de ka ye n bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'a ye an ka wuli an ka drapeau yɛlɛ assalamu alaikum wa rahmatulahi kadami nafsi fidabale inal madal azma lefeke ale male azitare alame alamani rafif aya alame azal lezeshekla unshabuna waidun kaza niyatuna wa kaza al-adab an-nizu wal-madru fi malik anzai wa sawu fi malik يوم اليوم يوم القدر أنشأنا وعيد كذا نيتنا وكذا الهدف Sofra via Tebu Sinalampa Rosa et je demeurai pour l'Afrique et pour toi Mali.
Aniche wertemu barakelaw ma fo ka janso nyamaya sofu ka jamana info jamana ala ka basi ala ka here kan nuso jammi be Sheikh Amadou Lanina oye bada nuso jaye bari onduna dine re la femi ngamani no bari nye chike dabadi dune mulo ko yorosha no kera kaba shani de be mosadi sigili talable shomati ni modeo ni yanga jamana inaje ma chama be ya
moriduba don mais Cheikh Tijani mɔdenw yɛrɛ u bolo ma sɛbɛn in d'o ma u b'a minɛ maa dɔ la u b'a minɛ maa wɛrɛ la fo ka na se olu ma mais a yɛrɛ joliw ka sɛbɛn in d'i ma o ye Ala ka latigɛ ye cɛsiri t'o sɔrɔ n'o tɛ ne yɛrɛ ma deli ka se Marɔku ne ma deli ka se yen nka n'i y'a ye a kɛra dɔrɔn Ala ka latigɛ don o de kama baara kɛ dɔrɔn n'i ye baara kɛ Ala bɛn'a ye o Dawutigi b'a fɔ ko kɛma ta den no to dan ko ni jɔn ye juru min don k'a bɛ sara de wa n'i bɛ ɲuman na kɔni i bɛna ɲuman ye donc nin baara min kɛlen filɛ nisɔndiya bonyana ne kan a sabu kɛ ne yɛrɛ tun bɛ baara in na ka taa ne ye ka selisilati yɔrɔ ka jan kosɛbɛ n ka cɛkɔrɔba tɛ balo la bilen denmuso de tun b'a kɔ n'o ye Abubakari Hakika ka bɔ Somali Mogadishu a tɛ balo la bilen o tuma na ne yɛrɛ y'a ye ne bɛ baara in na ka taa jamana in na yan Seku Amadu kɛra min ye Ala fɛ o dɔnna n'a tun fɔra ko ne taara n sigi moridu o moridu kɔnɔ k'a fɔ a ye wurudi di yan walima a ye wurudi falen da ka tugu a ta la u n'an kunna da ka tile ban ni tiɲɛ fɔw nana ni n ye tiɲɛ fɔ u bɛ tila ka taa ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ a tɛ kuma a ka seeko in fɛ aw de ma di a de ka wurudi t'a bolo a ye kuma a fɛ u bɛ n'o de kɛ nka Ala ma sɔn o ma Ala ma sɔn o ma o de kama Seku Tijani yɛrɛ mɔdenw a yɛrɛ joliw olu de ye nin fɛn in labɛn k'a bila bi ka n'a di Seku Amadu ma. An bɛ Mali kɔnɔ bi jamana in a bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn awɔ ni wele kan b'i bolo bi ka ɲɛsin Mali den ma kosɛbɛ muso sanubɔgɔ dugumamɔgɔ awɔ e ka Seku e ka wele kan bɛ se ka kɛ jumɛn ye ne ka wele kan min ka se Mali den ma n b'o fɔlɔ anw yɛrɛ la anw yɛrɛ Mali ye silamɛ jamana ye anw silamɛdenw mun bɛ anw dɛsɛ ka bɛn mun b'anw dɛsɛ ka bɛn ni silamɛya don wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina Alakira cila bɛɛ danfɛn bɛɛ ka hinɛ kama silamɛ dɔ tɛ se ka danfɛn dɔ ka hinɛ tigɛ dɔ ye o ni tiɲɛ anw ka Ala ko ye mun b'anw bali k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma silamɛ jamana kɔni o ko bamanko o ye kelen ye welekan min fɛ ka sin maliden fɛn o fɛn min kɛra i la min nar'i kan i tɔɲɔna min na yafa kɔ i k'i ɲɛsin jamana in ma ni faso t'i bolo jinɛ t'i bolo ni faso t'i bolo lafiya t'i ye an k'an ɲɛsin faso in ma ni Mali jara Mali bɛnna o de bɛ kosɔn bɛɛ bɛ sɔrɔ ka na n'i ka diinɛ ye silamɛ chrétien a n'a tɔw minnu yɛrɛ t'a la bɛɛ bɛ na n'i ta ye mais ni faso tɛ yen n'i ye diinɛ banba i ma tiɲɛ fɔ o ye kelen ye kalanso dayɛlɛla ka bɛn n'a ye misiri fa ye kalanso ye misiri fa ye kalanso ye n'i y'a mɛn alimami a ye kalan kɛ dɔ ka misiri la n'i y'a mɛn a ye kalan kɛ dɔ ka kalanyɔrɔ la donc o minnu filɛ o ye nisɔndiyara kalanso in fana la denmisɛnw kana kalan kɛ mansaw u ka denw bila ka kalan kɛ fana n'i ma kalan mɔnɛ tɛ bɔ i la maa o maa bɛ yen n'a den y'i den da kalan na a b'i den mara maa o maa y'i da kalan na a b'i mara o tuma Mali faamaw olu ka kɛ kelen ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma dunda ɲini ni jɔyɔrɔ ko kɛlɛ u k'o bɛɛ to yen an bɛ lɛri min na Mali bɛ ɲini ka bɔ dingɛ kɔnɔ a kun ɲimakara la saya ma bɔ bilen malidenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali ka jan n'o kɛra an m'an sago sɔrɔ i b'i ka diinɛ kɛ n'i ta tɛ seli yɛrɛ ye i b'i ka baɲɛrɛmaw kɛ Ala ka Mali dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'a ye assalamu alaikum wa rahmatullah a juru ka Ala la aw fɔlen don e ma nin kunkolow ye wa ni kunkolow bɛ ye komi ni maa min ye misiri jɔ misiri b'i jɔ ka da saba bila a la a dɔw ye da naani ye da min b'i ka so kɔnɔ o ye misiri da dɔ ye nka da wɛrɛ min bɛ kɛnɛ ma o jɔ kun o kɛ kun ye misiri la maaw a ye na don a kɔnɔ ni maaw donna a kɔnɔ o tuma na sa jama bɛ seya maa minnu nana kabi sɔgɔma ka se nin lɛri ma n ka foli b'u ye ni jama tɛ maa kelen tɛ se foyi la n'an nama kundo in na an bɛ ɲugun an yɛrɛ la mais jama de b'a kɛ koba ye o tuma na o kunkolo hakɛ in n b'a ɲini Seku Amadu filɛ ka minnu kɛ Ala k'a nɔgɔya u yɛrɛw ye Ala k'a nɔgɔya u ye dɔnni ye fɛn de a bɛ Ala bolo diya o dɔnni min filɛ Ala k'o da denw ma Ala k'a kalifa a yɛrɛw la maa o maa nana kɛnɛ in kan Ala kana sɛgɛn kɛ k'i minɛ diɲɛ na bilen Ala k'i hami dilan Ala k'i hami dilan kɔnɔgan min bɛ Ala k'a ban Ala ni Alakira bonya kama sɔli ala nabi halisa n ma labila salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam an bɛ Ala fo ka Ala barika da Seku Amadu Sidibe Bango Amadu u bɔra ka jɔnjɔn min di yan n'o ye ka n ka selisilatu yɛrɛ tugu Seku Tijani mɔdenw ta la Seku Tijani ta la tarika yɛrɛ sirifuba n'o ye Seku Tijani n'a dalen bɛ Fasi a denw bɔra ka bonyaba min kɛ Seku Amadu ye ka ni gafeba in bila ka bɔ Marɔku ka na di yan n'a jɔnjɔn nana diinɛ ma bi confinati secrétaire général Alfuseni Jakite nisɔndiya min bɛ na o ye foli de ye bari n'i kɛra a ye i kan ka nisɔndiya ka foli kɛ n'i ma k'a ye
ŋaniya ɲuman na i kan ka nisɔndiya ka foli fana kɛ bi de sera ni don min sera o bɛ waleya ne bɛ foli kɛ Cheick Tijani mɔdenw na an b'a dɔn Cheick Tijani bɛ da yɔrɔ min na a bɛ alakira ka dayɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam anw fana mago b'o dayɔrɔ in de la an ka da kɛrɛfɛ n'o ye alijinɛ kɔnɔna ye tɔrika tijaniya ne bɛ weledakan min na se an badenw ma silamɛya kɔnɔ maa o maa fatura tɔrika tijaniya kan i fatura walijuya kan waliju bɛɛ ala ye layidu taw ye alakira y'a fɔ walijuw bɛ don alijinɛ kɔnɔ ne b'a ɲini aw fɛ silamɛw tɔrika tijaniya ti fɛn wɛrɛ ye k'i teri kɛ ala ye k'i gɛrɛ ala la ala kira ko min o kɛ ala ko min o kɛ k'i se da ala senna nɔ la ala kira senna nɔ la ala kira ye min daga k'o daga a ye min tinɛ k'o tinɛ o de ye tɔrika tijaniya ye ani ala fɛ teriya ani ala kira fɛ teriya kuma na tasawufu yɛrɛ kɔrɔ ye min ye o de y'o ye minɛ bolo min bɛ silamɛya la o de ye k'i tugu ala la k'i mabɔ diɲɛ la maa o maa ye diɲɛ kanu e na ka gɛlɛn ni ala ka surunya ɲɔgɔn na ma ne b'a ɲini n badi alisilamɛw fɛ Cheick Amadu ne ye cɛsiri kɛ dogo la bange la kɛnɛ kan walasa bi ka se bi sera fana ni gafe min jira ma hali ni Cheick Amadu tɛ yen bi sa ne b'a fɔ ala n zara fɛn dɔ kan wa n zara tiɲɛ kan wa n zara min ka ala kira e ta don wa n zara min ka Cheick Tijani ta don o tuma na n bɛ nin foli k'a se n baden silamɛw ma Cheick Amadu Sidibe jama min nana k'a bɛɛ fo ani ce Mundugula Farada ani awa kungoja ka se Dara fo ka taa se Bamakɔ Segu Banikɔ Njibala Sɔkɔrɔ fo ka taa bila ayiwa Ngɔlɔmana n ka foli b'u ye ani Gɔgɔrɔkaw Joyilakaw n ka foli b'u bɛɛ u bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan ka se Segukaw ma ka se Sikasokaw ma n ka foli bɛ Sikasokaw ye Musa Sogodogo ka bɔ Sikaso u bɛɛ ka foli bɛ yan Dande ka foli bɛ yan Bayibugukaw ka foli bɛ yan n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan ala ka hɛrɛ k'an n'o ye tebe sirifula k'a yɛrɛw fo assalamu alaikum warahmatullah a juru ka ala la foyi t'a la baramuso mutardi aw ka vinɛgrɛti kumuko fura sɔrɔla sa a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ an ka ladala butigiw alimentation baramuso butigiw o n'an ka plateformew bɛɛ lajɛlen والصلاة والسلام على رسول الله